Malizoom point net filɛbaw, Malizoom point net lamɛnbaaw, Malizoom point net kalanbaaw, an ka foli bɛ aw kelen kelen ye. Nin ye Malizoom point net a directeur de publication Seyidu Sila Maraka Fama ni y'ale kunkan ye. An ye layidu ta aw ye k'a fɔ poyi kɛnɛ tɛmɛnlen kɔ k'an bɛ ziiri kɛnɛ fana sigi aw ye Malizoom point net sanfɛ. Layidu ka gɛlɛn, layidu an b'a timɛ. An ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ. Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanu ma yaasa an bɛ ka ɲina ladamu minnu kɔ hakilijigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanu ma. Fanta Sidibe ale ye Maraka Fama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na Malizoom point net sanfɛ. Bi ziiri bɛna kuma lahalaya min tɛmɛra Tufani ani npogotiginin min tɔgɔ ye Tinɛnkɛ o ka du ni ɲɔgɔn cɛ. Ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ denmisɛnninw ye, o de ye k'a fɔ denmisɛnnin ka ko sɔgɔbɛ sɔgɔbɛba a man ɲi. Fanta ale ye ziiri in kumakan ta. Ne Seyidu Sila Maraka Fama, ne ye a labɛn aw ye k'a bila Malizoom point net sanfɛ yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u k'a lamɛn cogo min na, a k'u ɲɛnajɛ. An ka laɲini o ye. Bi ziiri o filɛ nin ye. Fanta Sidibe fulamuso, i n'i ka denmisɛnninw, kɛnɛ b'aw bolo. Ziiri. Naam. Naam. Nin kɛra dugu dɔ de sa. Naam. Nin dugu in na. Naam. Gɛlɛya de binna dugumɔgɔ ninnu kan. Naam. K'u ka ɲɔw bɛɛ ban. Naam. Dumuni foyi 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 kun t'u bolo. Kɔngɔ donna dugu in na. Naam. A kɛra i n'a fɔ kɔngɔ ka mɔgɔw faga. Naam. Dugumɔgɔ ninnu de tun bɛ taa kungo kɔnɔ sa. Naam. U bɛ taa fɛn dɔ de bɛ kungo kɔnɔ. Naam. O tɔgɔ ko buwa. Naam. U bɛ taa buwa sen. Naam. Ɔ n'u taara buwa sen. Naam. U b'o camanba sen, u bɛ na n'o ye so ka n'o balabala ka to k'o dun. N'o banna, u bɛ taa kungo kɔnɔ tuguni, u bɛ taa buwa sen. Ɔ den dɔ de tun b'o du kɔnɔ yen, o dennin tɔgɔ tun ko ko Tinɛnkɛ. Ni Tinɛnkɛ fa n'a ba tun taara kungo kɔnɔ ka taa buwa senyɔrɔ la, ntufani dɔ de tun bɛ na olu ka so. Ɔ ni ntufani nana sa, ntufani bɛna i sigi u ka so sanfɛ, ntufani bɛ dɔnkilinin dɔ da. Aw b'o dɔnkilinin dɔn wa? Ne hakili bɔra o. K'a dɔnkilinin da aw k'a mɛn wa? Ni ntufani kun nan'i sigi, ntufani kun b'a fɔ ko Tinɛnkɛ yo tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ, i fa taara mini de tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ. O mana kɛ, tinɛnkɛ b'a jaabi, n fa taara buwa senyɔrɔ la buwa tinɛnkɛ tinɛnkɛ, i ba taara mini de tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ, n ba taara buwa senyɔrɔ la ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ, na ni segi ye tinɛnkɛ, n ka yuguyugu rɔ tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ. Ɔ n'o kɛra, tinɛnkɛ fana bɛ don so kɔnɔ, o bɛ taa segi belebeleba ta ka na. Ntufani b'i yuguyugu segi in kɔnɔ k'i yuguyugu k'i yuguyugu k'i yuguyugu, segi bɛ sina ka fa saɲɔkisɛba la. O mana kɛ, ntufani bɛ boli ka taa. Tinɛnkɛ b'o segi in ta k'o ladon so kɔnɔ ka sɔrɔ ka ɲɔ susu ka to dumanba tobi ka bila a fa n'a ba ɲɛ. O mana kɛ, n'a fa n'a ba nana sa, olu fana b'a ɲininka ko e ko tinɛnkɛ, ko anw minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye, anw cɛ n'a musow, anw bɛ ka ɲɔ ɲini ka dɛsɛ o la, anw tɛ k'o sɔrɔ, e ni saɲɔkisɛba in bɔ min k'o kɛ to ye? Ɔ tinɛnkɛ b'a fɔ ko ayi, k'u k'a dun, k'u kana kuma. O y'a sɔrɔ ntufani y'a fɔ tinɛnkɛ ɲɛna k'a kana fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna k'ale de bɛna ɲɔ in d'a ma dɛ. Tinɛnkɛ fana ko ko awɔ, k'ale t'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna. O mana kɛ, u bɛ tile 2 kɛ k'o ɲɔ dun. U nana ni buwa min ye, u bɛ t'o buwa fili. N'o banna tuguni, ni ɲɔ in banna sisan, u bɛ taa u ka buwa senni na tuguni. Ɔ n'u taara buwa senni na, ntufani bɛ n'i sigi tinɛnkɛ ninnu ka so sanfɛ tuguni. Ɔ ni ntufani nan'i sigi, ntufani b'a ka dɔnkilida daminɛ tuguni. Tinɛnkɛ yo tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ, i fa taara mini de tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ. N'o kɛra, tinɛnkɛ b'a jaabi, n fa taara buwa senyɔrɔ la buwa tinɛnkɛ tinɛnkɛ, i ba taara mini de tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ, n ba taara buwa senyɔrɔ la buwa tinɛnkɛ tinɛnkɛ, na ni segi ye tinɛnkɛ, n ka yuguyugu rɔ tinɛnkɛ ba tinɛnkɛ tinɛnkɛ. O mana kɛ, tinɛnkɛ bɛ na ni segi ye, ntufani b'i yuguyugu tuguni k'i yuguyugu k'i yuguyugu, o bɛ kɛ keninge kisɛba ye. O mana kɛ, tinɛnkɛ b'o susu k'o kɛ ɲɛɲini ka bila a fa n'a ba ɲɛ. U nalen, u y'u ka buwa in bɛɛ fili k'o ɲɛɲini dun. O kɛlen sa, tinɛnkɛ de fa ko ko fo ɲɔ in bɛ bɔ yɔrɔ min na, ko tinɛnkɛ k'o fɔ ale ɲɛna. Tinɛnkɛ ko fa ma ko an tɛ to tan tɔ, ko ka fisa ko ko ɲɛɲini ye koyi. Fa b'a fɔ k'ale dun tɛ taa buwasenyɔrɔ la nin sen in na, ko n'u ka nin ɲɔ in banna kɔni, k'ale b'i dogo so kɔnɔ, k'o mana kɛ ko ale bɛ tinɛnkɛ ka nin ɲɔ in bɔ yɔrɔ dɔn. Ɔ, o mana kɛ, tinɛnkɛ fɛnɛ b'a fɔ a ɲɛna k'a ka to so kɔnɔ. Ɔ, u ka ɲɔ banna sisan, ba kelen taara buwasenyɔrɔ la, fa donna so kɔnɔ k'i dogo. O kelen, tufani nana ka n'i sigi so sanfɛ ko tinɛnkɛ yo, tinɛnkɛ ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ, i fa taara mini de, tinɛnkɛ ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ. O la tinɛnkɛ b'a jaabi, n fa taara buwasenyɔrɔ la, ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ, i ba taara mini de, tinɛnkɛ ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ, n ba taara buwasenyɔrɔ la, ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ, na ni segi ye, tinɛnkɛ, n ka yuguyugu rɔ, tinɛnkɛ ba, tinɛnkɛ, tinɛnkɛ. O mana kɛ, tinɛnkɛ bɛ taa segi ta ka na segi sigi. Ntufani b'a fɔ k'a b'a yuguyugu segi rɔ dɔrɔn, tinɛnkɛ fa bɛ sin ka bɔ so kɔnɔ ten ka sin ka na ntufani minɛ ten tɔ. Ɔ, a kɛlen ka ntufani minɛ sa, ntufani fana sinna ka buguruba kɛ segi kɔnɔ ten ka sin k'i pan ka taa ten tɔ. Kabini o kɛra, ntufani mana bilen, ntufani mana ɲɔdu ma bilen, foyi foyi. O kɛra ntufani taalen ye. U fana seginn'u ka kɔngɔ ma. Don o don u bɛ t'u ka buwa bɔ, u bɛ n'u ka buwa dun. Olu kɔni sen bɔra ɲɔko la pewu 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 pewu. O de kama ko ɲɛɲiniba man ɲi. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ci kɛ ko ɲɛɲiniba ye, ko o ko mana kɛ, e b'a fɔ k'e b'o ɲɛɲini, n'i m'o dabila, a b'i ka ko bɛɛ tiɲɛ don dɔ la. Aw bɛ sɔn ko ɲɛɲini ma han? Aw bɔra sisan ka Fanta Sidibe k'ale ka ziiri kɛnɛ de lamɛn malizoom.net sanfɛ. An ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ. Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanu ma, yaasa an bɛ ka ɲina ladamu minnu kɔ, hakilijigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanu ma. Fanta Sidibe, ale ye maraka faama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na malizoom.net sanfɛ. A kumana ziiri min kan bi, lahalaya min tɛmɛra Tufani ani npogotiginin min tɔgɔ ye Tinɛnkɛ, o ka du ni ɲɔgɔn cɛ, ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ denmisɛnninw ye, o de ye k'a fɔ denmisɛnnin ka ko sɔgɔbɛ sɔgɔbɛba, a man ɲi. Fanta, ale ye ziiri in kumakan ta. Ne Seyidu Sila, maraka faama, ne ye a labɛn aw ye k'a bila malizoom.net sanfɛ, yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u k'a lamɛn cogo min na, a k'u ɲɛnajɛ. An ka laɲini o ye. An b'a fɔ aw ye, aw ni ce a lamɛnli la. Aw k'an bɛn don wɛrɛ ziiri kura kɛnɛ kan.